Segu TV filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye yan faw sigiyɔrɔw la Segu kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ an ka jabaranin kɔrɔ k'a lajɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nin ye aw ka jɛmukan sigilen ye ka artiste baro a ka so artiste bɛ fan o fan fɛ an bɛ wuli an bɛ t'o sɛgɛrɛ walasa k'o baro k'o di aw ma faw sigiyɔrɔw la bisa an nana kulubilenni na an nana mɔgɔ min fɛ yen o ye tanti Nafi ye tanti Nafi Jabate n'u k'a ma ko Marimar nana cogo min a bɛ tila k'o ɲɛfɔ an ye tanti Nafi a ni su naam baasi foyi tɛ n na tanti Nafi an kɔni an mɛnna ka tanti Nafi mɛn mashallah an bɛ fɛ k'a dɔn tanti Nafi yɛrɛ ye jɔn ye. Bon n bɛ barika da Ala ye ka sɔli Rasululahi ba in kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bon, alhamdulillah ana Ala tanu masa min sɔnna ka bi jira ne na aw la ka na ne sigi nin télévision ɲɛma bi ka diɲɛ ɲɛnajɛ parce que i b'a sɔrɔ n ɲɛlen ka di mɔgɔ dɔ ye n ɲɛlen man di mɔgɔ dɔ ye n ka di mɔgɔ minnu ye alhamdulillah u bɛ se wa ni ɲɛli ye ne ka télé kan parce que nin ye ne ka télé so ye ne de ye Nafi Jabate ka bɔ Sidon Jara ani Balansan Cheikh Mahinde de ye ne ye Cheikh Mansour den de ye ne Cheikh Ibrahima Niass den de ye ne Barubilen den de ye ne. Ayiwa tanti Nafi Marimar tɔgɔ don o nana cogo di? Marimar nana a mɛnna dɔɔnin sa dɛ peut-être a y'a sɔrɔ e yɛrɛ ka dɔgɔn dɔɔnin ara Marimar nana animateur dɔ de bɛ yen aujourd'hui a bɛ renouveau la fɔlɔ a tun bɛ radio bɛnkan de la u b'a wele Isu Karavati donc ale de tun mana na ne ka so n'a y'a sɔrɔ n ka tenue de prière bɛnna n ka selifini bɛnna a b'a fɔ ko Nafi ni ne nana i fɛ ni ɲɛda ye i ka selifini ninnu kɔnɔ a bɛ kɛ i bɛ kɛ comme Marimar donc c'est venu comme ça Marimariya nana tan de a ma kɛ fosi kama a y'a sɔrɔ o cinéma de bɛ bɔ o wagati a feuilleton tun bɛ bɔ donc a kɛra o moment de la donc Marimar nana tan de alhamdulillah. Famina an yɛrɛ bɛ Marimar mɛn a mɛnna an b'a fɔ n ko komi i cɛ ka ɲi mashallah n ko de la n ka dari la ko Marimar. Bon i bɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ a la parce que je sais pas pourquoi a kɔni y'a fɔ mais il a dit comme ça ko Nafi ni ne y'i ɲɛda ye k'i to selifini in kɔnɔ dɔrɔn i ɲɛda bɛ kɛ comme Marimar donc Allahu alam Ala de b'a ɲɛ dɔn ale y'a fɔ ka da mun kan voilà. I bɛ dɔnkili genre jumɛn de kɛ? Ne bɛ jeliya de kɛ ka tugu danbetigiw kɔ ka tugu layidutigiw kɔ minnu ma ban u fa danbe la minnu ma ban u ba danbe la minnu ma ban u bɔyɔrɔ la n bɛ se ka fɛn fɔ minnu ma ne tɛ maloya sɔrɔ a la ɲamakalaya yɛrɛ ye o de ye ka dilali kɛ ne du min tiɲɛnen don ka dilali kɛ jeliya ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na ni jeli kɛra kɛlɛkɛla ni ko camankɛla ye dɔrɔn e ka baara e m'o sira dɔn donc ne ye jeli de ne bɛ jeliya de kɛ ne fa jeli n ba jeli n fa ma jeliya kɛ n ba ma jeliya kɛ n fa tugura Cheikh Manso Agibu Soso Seydina Umar Cham ne fa tugura mɔgɔbaw de kɔ Segu a taara fɔ Kaolack Cheikh Ibrahima Niass fɛ yen alhamdulilayi rabil alamina ne fa ti jeliya dɔn ne yɛrɛ ka jeliya gɛlɛyara n fa ma kosɛbɛ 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 donc kow ye dakanw de ye mais a kɛra cogo o cogo la
ji bɛ laban dun kɔrɔ inshallah inshallah. Wa tonti Nafi ye dɔnkilida daminɛ ani bi cɛ a bɛ taa san joli la? Bon a mɛnna sa dɛ parce que n'i ko ko a ye dɔnkilida daminɛ wagati jumɛn depuis aw bɛ tɛgɛrɛ kulon kɛ ni e kelen dɔrɔn de bɛ se dɔnkilida la e de bɛ dɔnkili da o. Donc an k'o bɔ a la Nafi yɛrɛ y'a yɛrɛ dɔn kuma jumɛn k'a bɛ dɔnkili da an b'o de fɔ. Bon à partir de 13 ans n bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la n bɛ taa denwuliyɔrɔ la donc au moment de la n y'a dɔn k'a fɔ n ko ne yɛrɛ bɛ dɔnkili da ça c'est à partir de 13 ans sinon dɔnkili da kɔni o kɔni n bɛ sɔn k'a fɔ ko n'a wulila o fa la. Dɔnkilida in kɔnɔna na est-ce que e bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara a kan? Non ne tɛ foyi dɔn dɔnkilida kɔ ne ma dege foyi la dɔnkilida kɔ n donna école la école tiɲɛna dɔnkilida in de nɔfɛ parce que ni cours bɛ yen n'o bɛnna ni kɔɲɔ ye kɔɲɔyɔrɔla ta ye ne b'a préféré ka taa n ka saki bila an ka gesedala dɔ tun b'an ka da la ne b'a préféré ka n ka saki bila u ka gesew jukɔrɔ ka taa n ka fɔli kɛ n ka kɔɲɔyɔrɔla ta kɛ ou bien n ka denwuliyɔrɔla ta kɛ ne nana n bɛ saki ta ka don so kɔnɔ donc maa si t'a faamuya. Dɔnkilida a ma daminɛ bi la. Ayi a ma daminɛ bi la dɛ. Mais a daminɛ ni bi cɛ est-ce que e bɛ ka se k'i mago dilan la wa? Alhamdulillah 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 e yɛrɛ k'a jateminɛ mago dilan da ye nin ye dɛ e ka déplacer ka na yan o ye mago belebeleba de ye donc ni télé tigiw bɛ sɔrɔ a la mais ni niyɔrɔ belebeleba de bɛ nin télé so in na ka d'a kan Cheikh Mansour den de ka télé don Cheikh Mahinde de ka télé don Zainab Niass den de ka télé don Umu Dilika den de ka télé don Dramani Kulubali den de ka télé don Futakakina donc nin télé ne lafiyalen don a kɔnɔ hali ni e yɛrɛ ye ne sigilen n bɛ ka kuma c'est-à-dire a bɛ komi n bɛ so quoi c'est chez moi nin télé so in n wasolen bɛ kuma na Abdul Jalil Bani Asimini Bani Kuresika caman b'a sɔrɔ o tɛ kɔfilɛ faso la ale y'a sɔrɔ a y'a faso lajɛ a hinɛna na du bɛ jate Segu ni sunkalo sera Abdul Jalil ka hɛrɛ tɛ don du min kɔnɔ du bɛ jate Segu ni m'a fɔ ko n y'a ka malo sɔrɔ n y'a ka sukaro sɔrɔ ou bien n y'a ka enveloppe sɔrɔ o du ka dɔgɔ anw ka so n'o ye Segu ye dɔgɔtɔrɔso tɛ kɔrɔbiyariw tɛ ka ɲamaw cɛ ka bɔ Segu kɔnɔ ka Segu jɛya o tɛ ni n y'a bɛɛ fɔ n kana n'a da dunbaw ma Aïdara. Ne tɛ dɔnkilida la i tɛ dɔnkili sɛbɛn i ka temps libre kɔnɔ e bɛ to ka mun de kɛ? Bon alhamdulillah ni baara tɛ yen foyi tɛ yen sisan yɛrɛ ne ka baara a nɔgɔyara kosɛbɛ parce que denmisɛnninw wulila n'i y'i sigi kuma dɔn to kunna i k'a ka baara waati dɔn ne ka baara ka dɔgɔ sisan donc ni ne t'i kungo la n tɛ fosi la n bɛ kɛ so kɔnɔ ne yɛlɛla ka n fa to mun na n b'o kɛ o ye ka Ala bato ka zikiriw kɛ ka nafilaw kɛ alhamdulillah n b'o kɛ Ala ka yafa n ma fɔli tɛ télé la pour que mɔgɔ k'a dɔn o bɛ ne ni Ala de cɛ o sara tɛ jɔ n bolo ka di ne ma a bɛ ɲɛ wa a tɛ ɲɛ wa Allahu a'lam Ala de b'o dɔn donc n kɔni b'o de kɛ parce que n ɲininkara de ɲininkali de y'a fɔ wa Ala ka yafa n ma fana ni n y'a fɔ n'a ma ɲɛ ni n tun man k'a fɔ voilà. Wagati jumɛn de la ko dɔw bɛ k'i la fo i bɛ baara min na ani tɔ bɛ don i la a bɛ k'i bolo fierté ye? Bon o wagatiw ka ca
mais n bɛ se ka wagati kelen de fɔ ni adamaden n'i dɔnna dɔn ye makari yɛrɛ ye a bɛ se ka ko caman nɔgɔya i ma o wagatiw la vraiment o ye ne ka wagati préféré ne ye n ka carrière kɔnɔ n ye dɔn min kɛ a ye fɛn caman nɔgɔya ma alhamdulillah a bɛ bonya d'i ma n'a fɔra mɔgɔ min ye ko Nafi Jabate b'i ka so alhamdulillah a ka ca Ala fɛ o n'o tigi b'a danbe dɔn o t'i gɛn o t'a fɔ a y'a fɔ a ye ko n tɛ yen o bɔ ka n'a fɔ a danbe dafi la a bɛɛ tɛ n nana karisa ka so a bɛɛ tɛ n nana wari ɲini o a bɛɛ tɛ n nana ɲamakalaya la o peut-être mako dɔ b'i s'a tigi ma voilà ni min nana ka n'a danbe dafa i la o la o ka di ye ka tɛmɛ wari kan parce que wari bɛ waritigi de bolo ye Ala ye a b'a di jɔn ma min ka d'a ye hali m'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam donc n ta tɛ fɛnko ye mais ni mɔgɔ min ye fa danbe dafana o ka di n ye voilà. Wagati jumɛn fɛnɛ na kow bɛ k'i la minnu bɛ kɛ i n'a fɔ komi u ka dɔnkilida yɛrɛ nege bɔ e la. Bon o kow ka ca fana i b'a dɔn n'i ye ɲuman caya yɔrɔ min na juguman fana bɛ yen donc min yɛrɛ bɛ ɲamakalaya yɛrɛ nege bɔ bi o ye anw yɛrɛ dama ye sani hɔrɔnw cɛ fo hɔrɔnw k'a dɔn ko anw ye min ye sani hɔrɔnw k'o dɔn anw yɛrɛ de b'a dɔn an ye min ye donc n'i y'o dɔn ka ban dɔrɔn a bɛ bɛn mais ni e yɛrɛ m'i sugu dɔn hɔrɔn tɛ se k'a sugu yira e la e de ye ɲamakala e de bɛna vers i ka hɔrɔn mais ni aw yɛrɛ ye ɲamakalaya kɛ cogo dɔ la donc du coup tali degun k'a fɔ mun ye ne bila nin baara in na n ka baara kun tɛ mais si c'est destiné n'a a bɛ dakan na i b'a baara kɛ voilà donc ne ta ye o ye quoi n tɛ reproche ba kɛ parce que tilew ko bɛɛ n'a wagati de don quoi donc nin wagati de bɛ yen sinon anw nana fɔ mɔgɔw kɔ ka fɔ mɔgɔw kɔ ka fɔ mɔgɔw kɔ fo kana se anw ka place la mɔgɔw fana bɛ ka na anw kɔfɛ mɔgɔw bɛ na ainsi de suite jusqu'à l'infini voilà. Tante Nafi i ye yɔrɔ dɔ fɔ nafaba de b'a la ko aw minnu ye ɲamakala ye aw kan ka aw yɛrɛ aw place dɔn fɔlɔ yanni mɔgɔ wɛrɛ k'aw place fɔ aw ye a kun ka di ne ye i k'a fɔ ne aw place ye jumɛn de ye ani société yɛrɛ kɔnɔ jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ aw la. Place ba de bɛ ɲamakala la n'i y'a kɛ ka ɲɛ a f'i ye sisan ne fa tugura hɔrɔnkɛ joli kɔ Ala dɔnna joli kɔ a ka ca a y'a danbe de dɔn n'i ye danbe dɔn dɔrɔn ko tɛ tila i la a bɛɛ bɛ ni mɔgɔ y'i ka dignité dɔn k'a garder ne tɛ se k'e danbe tiɲɛ o fɛn o fɛn kan k'e danbe tiɲɛ ne bɛ o éviter parce que ne tɛ fɛ n danbe ka tiɲɛ donc ɲamakalaya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ni i parla ka ɲɛ a fɔ karisa den parla dɛ nin den parla a bɛ komi ɲamakaladen n'i tun bɛ dumuni duman dun n'i ye dumuni duman dun a bɛ fɔ karisa anw ka du kɛ mɛ i ko ɲamakala du ce qui veut dire que d'abord Ala de ye bonya dɔw di ɲamakala ma o bonya in jɔnni bɛ se k'o tiɲɛ Ala kɛlen ka fɛn min d'i ma fo n'i yɛrɛ y'a tiɲɛ wa fɛn wɛrɛ t'a tiɲɛ anw bolo koyi na taa ni i wakilu siri Ala la hasbunallahu wa ni'mal wakilu ni i jigi kɛ Ala ye k'i wakilu siri ale Ala la k'a dɔn foyi tɛ se ka ne bali ara ka ne sɔn bi fo Ala n'i y'a ye ara ma se ka fɛn min di ne ma i b'a sɔrɔ o farala Ala de la a bɛ sɔrɔ a ma diya Ala de ye ne niyɔrɔ tɛ ara kunna parce que partage de kɛlen don e ara ma ne sɔn e dun bɛ ka ɲamakala wɛrɛw sɔn i y'i pan ne kunna ce qui veut dire que ne niyɔrɔ de tɛ e kunna mais ni ne y'o kɛ juguya don ka o ta k'o siri e kɔfɛ ni ne ni e ni ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛnna kɛnɛ wɛrɛ kɔnɔ ne b'o de tɛmɛ e kan ne tɛ sɔn ka fɛn fɔ e ma ne bɛ e lajigin ni o majamu kan ye donc du coup
a bɛ anw yɛrɛ de la sani a ka se hɔrɔnw ma parce que na aw sudira tan ko pɛrɛnnen basa bɛ don mais n'a nɔrɔla don yɔrɔ t'a la voilà an bɛ nin yɔrɔ bila ten parce que nin fɛngɛ ka ca kojugu. Ayiwa tanti Nafi aw ye ɲamakɔrɔbaw ye bi an ɲɛ b'a la ɲamakala denmisɛnnin minnu nana aw kɔfɛ i bɛ ko pɛrɛn min fɔ wa koko bɛ ɲini ka pɛrɛn de tanti Nafi n'an y'a lajɛ bi ɲamakala denmisɛnnin dɔw bɛ yen bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ kɛn bɛ ka kɛlɛ wuli u nɔfɛ jama fɛnɛ kɛn bɛ k'a tɔ ja u bolo ni ne t'a bɔra u bɛ kule ni nin dɔ in t'a bɔra o fɛnɛ ka mɔgɔw bɛ kule tanti Nafi est-ce que o kun ka kan ka kɛ wa mun b'e bolo ka fɔ olu ye. Bon kumaba tɛ ne bolo ka f'u ye parce que ne ye kuma bɛɛ fɔ globalement ɲamakala ma bɔ ɲamakala la a bɛɛ ye kelen ye fɛn o fɛn ka di diɲɛ kɔnɔ bɛn de ka di mun kɛlen don ka diɲɛ ɲagami an ka diɲɛ to yen mun kɛlen don ka Mali ɲagami bi parce que an bɛnnen tɛ kelen kan ni aw bɛnna kelen ma dɔrɔn ko bɛɛ bɛ dilan ni Ala ka dɛmɛ ye donc ne ka kuma man ca o yɔrɔ la ne denw don ne dɔgɔninw don ne bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka hakili ɲuman di an silamɛ bɛɛ lajɛlen ma olu dɔrɔn tɛ dɛ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ni jɔn ye hakili ɲuman sɔrɔ ka sabali Ala bɛ sabalibaga fɛ kojugu Ala bɛ sabalibaga fɛ ni sabalila k'i yɛrɛ majigin Ala subhanahu wa ta'ala bi i layɛlɛ sanfɛ donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn n dɔgɔw ni n denw ye an ka to majigin kɔnɔ ni majiginna o kɔrɔ t'a ye k'e dɛsɛra o kɔrɔ t'a ye k'e tɛ se ne bɛ majigin de ka n bɔyɔrɔ lajɛ ka n danbe lajɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ n fɛ n'olu ye danbetigiw ye n'u tɛ maloya ni ye ne b'o de lajɛ donc du coup bɛɛ ka hakilila tɛ kelen ye ni kumana ne bɛ gasi voilà gasi bɛ ne na kojugu n tɛ fɛ ka don mɔgɔ si gasi la mais ni kuma nana fɔli kama a bɛ fɔ pour que a ka walawala voilà. Segu TV filɛbagaw halisa an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ani tanti Nafi de bɛ baro la bi n'ale ye Nafi Jabate ye an ka jɛ an ka clip kelen lajɛ n'o ye Fune Sise ale fasa ye. Jali juru ka chunga sumaya kata tugu fare tolulaye lare kankelenti Mande jambani garankelu funani bambadoru mabwalu jambaluni garankelu woruko kolare kankelendiye mamare fune kerane kangelendiye sidiki jabate more fune kerama leidutiye Fadima jabate de fune ikera kangelendiye wala idu subasi sede fune kerama lay dutiye
Boni juru ka chunga sumaya Kana tatu bunywana tolula Pune kangelentigi Sisa ngana mande mori berete ngana mande mori jane ya mande mori kuma ngana mande mori folo ni mande mori la ba sise la kamire ni ma fili ni manyina abada kune bemba kele ala deli ke sise bankele na de kaditira makama kirina kele diara kiri koroni kele diara nyaga sola kele diara nyaga mankine kele diara alla ni bemba sababu joli jalo ko fune kan kele diye si se jane ko ne ma fune kan kele diye ko jiya mate bolo dele o mugo ko jiya mate bolo bulo susagaj kana tatu bunyana tolula fune lairugire mansayara no mambolo masa pune mansayara nada na wolo den koma kadi shatu ba munekera bishuba afrika alaye ina asraba barika jibiba abdulba sulemani ba dante dunuyana alakadi mogoma aga musayi jonyo gonde ki sonfune ni jonyo ni son ni filila domina bedu itulo dale ngani ala ye jomin son kuma bana pu ala ya ke fune segu jali luko ko fune la idutiye nafisa Madame Khalifa kangele tiye fade toro funela gare de fade toro ye lare dana mama chae ye lare dana mama cha dana mo kolubana ke wale ma salu do yara bamana kele lare bamana kele se bu jeli de numbe ko tare andu sumana ye bamana kele lare bamana kele se bu jeli de numbe ko tare andu sumana joye kele ijo mara joye kele lare joye marae ijo kele lare joye marae ye lare dana mama ja
Segu TV plateau Alisa Ambodeka ka artiste baro ka so ambo jemukan ka ambora ka tanti Nafi ka clip la je sisa na ye Nafi Jabate tanti Nafi ibe dongili mununda a inspiration be bo e yɛrɛ de yɔrɔ wa ou bien mɔgɔ de be a labɛn ka di e ma. Bon, a inspiration be bɔ ne de yɔrɔ mais ne ti baara kɛ n kelen hali n'a ye sɔrɔ i ye denmisɛnnin ye ne taalen don ne ka dɔnkili de laminɛ i b'a fɔ k'i hakili ladi i k'a fara ne ye fɛn min fɔ sisan e ka dɔ fɔ tan donc an b'a fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ jamajɛ baara ka di dɔ bɛ dɔ ta n'a farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ si tɛ yen ne dɔrɔn de bɛ yen voilà ne bɛ jamajɛ baara kɛ voilà ne kelen tɛ baara kɛ ni hakilila ye ne kelen hakilila peut-être ne kelen hakilila man ɲi ne bɛ na ni min ye peut-être o man ɲi mais ni denmisɛnninw ta fara kan ne dɔ den dɔ bɛ yen nɔ jeli baba Cheikh Jabate den fɔlɔ don donc ne n'ale de bɛ baara bɛɛ kɛ presque. Tanti Nafi wagati jumɛn de ka di ye kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ artiste ka vie ye yɔrɔ fila de scène kan wala studio kɔnɔ e yɛrɛ bɛ content n'i bɛ yɔrɔ jumɛn de la. Bon a fila bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don studio kɔnɔna o ye ambiance dɔ ye sur scène i ni mɔgɔ caman de b'o partager donc a fila tɛ se ka kɛ kelen ye a bɛɛ n'a dama ambiance don donc n'i bɛ sur scène o de ka di parce que i bɛ ho-ha minnu olu ka di mais studio kɔnɔ tu es concentré bien ale ambiance ni scène ambiance tɛ kelen ye bon donc scène de ambiance ka di par exemple n'i bɛ kɔɲɔyɔrɔ ba la ou bien i bɛ jeu kɛyɔrɔ duman dɔ la ou bien i bɛ concert ba dɔ kɛnɛ kan donc tu te sens à l'aise dès k'a bɛ fɔ ko ayiwa Nafi Jabate de bɛna bɔ sisan ayiwa a ye tɛgɛrɛ fɔ o ka di kojugu donc o tɛ komi i b'i kɔɲɔyɔrɔ la fana voilà a bɛɛ n'a place don studio fana bɛ ten tɔ voilà. Tanti Nafi ɲamakala yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn de ye société kɔnɔ. Ɲamakala bɛ dilanli de kɛ ɲamakala ka kan ni dilanli de ye ni dilanli bɔra ɲamakala la t'a dɔn jeli bɛ kala da e kan parce que e ka hɔrɔn de bɛ kala k'i la n'i y'a mɛn ko ɲama kala hɔrɔn dɔ de bɛ kala da e kan donc ni e ma se k'o koɲɛ dilan société kɔnɔ i ka kan ni jɔyɔrɔ min ye k'o fa donc e tɛ ɲamakala ye parce que jeli bɛna taa kala kɛ e yɛrɛ la min ye dɔnkili da e la sisan i ɲɔgɔnnaw cɛ ma k'i ka baara fɔ i bɛ télévision so min na k'a fɔ n b'i fa dɔn n b'i mɔkɛ dɔn n b'i mamuso dɔn a bɛ komi ne ye Abdul Jalil min fɔ sisan n y'a sɔn mɔgɔ caman fɔ wa nin tɛ hali tilata ye komi émission de don a koronnen don a bɛɛ tɛ se ka fɔ donc minnu tɔgɔ ma fɔ a kana degun la dɛ ne hakili bɛ bɛɛ la n faso kɔnɔ voilà mais fɛn jatelen don quoi donc ni ne y'o fɔ sisan ne Jalil ye n lamɛn a bɛ diya ye parce que ne ye fɛn dɔ fɔ n ma nkalon tigɛ n ma fɛn inventé a ye fɛn minnu fɔ n y'olu fɔ ale de bɛ kala kɛ ne na sisan mais ne ma se ka nin fɔ ne ka n sigi nin scène kan yan nin so in kɔnɔ yan ne ma se ka foyi fɔ Cheikh Mansour den ma ne kɛra fitiringali ye voilà. Ɲamakalaya yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ est-ce que avenir b'a la. Kojugu avenir belebeleba ni avenir bɔlen ɲamakalaya la dɔrɔn o b'a sɔrɔ hɔrɔn bɛɛ sara hali ni hɔrɔn tɔ tora hɔrɔn kelen ye ko ɲamakala ye 100 ye a bɛ s'a bɛɛ kɔrɔ parce que a bɛɛ kɔrɔ tɛ k'i ka wari di o i b'a sɔrɔ ɲamakala dɔ bɛ yen min b'o bolo o tɛ e hɔrɔn bolo mais i bɛ hakili kɛ k'a dilan hɔrɔnya tɛ ko fitinin ye dɛ c'est pourquoi an b'an ka hɔrɔnw fo k'u waleɲuman dɔn ne ko danpetigiw minnu ma ban u yɛrɛ la minnu kɛra u yɛrɛ fɛ ka k'u bɔ yɔrɔ fɛ ka essayer bi n ko sewukaya don
n'o tɛ ɲamakala ka ca Bamakɔ ɲamakala camanba de bɛ Bamakɔ mais n bɛ fɔlɔ ka na yan nɔ o ye segukaya ye c'est pas parce que i ye indifférence kɛ dɛ jeliya bɛ yen i bɛ taa ɲamakala bɛɛ ka so mais n'i y'a ye n ye Segu jeliw ta n bɛ Segu jeliw ta parce que olu ye segukaw olu bɛ se ka fɛn dɔ fɔ Segu la n bɛ se ka min fara n ka dɔntaw kan. Tanti Nafi an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan projet jumɛnw de bɛ e bolo? Ne projet foyi tɛ ne bolo projet foyi tɛ ne bolo an k'an cɛsiri Ala ko la projet belebele o ye n'i cɛsiri Ala ko la k'i ɲɛsin Ala ma walahi i bɛ fɛn o fɛn min ɲini diɲɛ kɔnɔ a tɛ projet posé kun bɔ ko n bɛna fɛn dɔ sɔrɔ nin projet in na non e k'i wakili siri Ala la bani projet w bɛna u yɛrɛ ma voilà donc ne ka projet n b'a ɲini teleso in tigi fɛ a n'a bɔnnaw u ka dugawu kɛ n ye filɛ kuma min na nin n'a bɛ tante ɲamakalaya sira fɛ n bɛ sa kan to ɲamakalaya la n ye ɲamakala de ye mais Ala kana n faga kan to dɔnkilida la mais Ala deli o la n yɛrɛ bɛ Ala deli Ala tanu kosɛbɛ depuis 2008 ni n bɔra Makan fo ka se bi ma alhamdulillah a tɛ komi kunun parce que i bɛ se ka san kelen kɛ i ma baara min kɛ moi je crois que alhamdulillah o ye belebeleba bɔlen ye a la san kelen ɲamakala sigilen don a ka so kɔnɔ a tɛ dɔnkili da a tɛ taa yɔrɔ la masha Allah a bɛ fɔ o ma ko alhamdulillah rabbil alamin Ala bɛ se quoi fo ni ma min ɲini Ala fɛ n'i y'a ɲini Ala fɛ i ye juru don Ala la i bɛ sigi k'a kɔnɔ a bɛ juru in sara i ye e de bɛ se ka presse Ala ko dɔrɔn ko a y'ale wele ni a y'a wele n'a welela a bɛ jaabili kɛ jaabili in bɛ se ka sumaya komi a bɛ se ka teliya. N'i ye Tanti Nafi ka kumaw faamu a bɛ komi a bɛ fɛ k'i sen bɔ dɔnkilida la yɛrɛ de a bɛ ka taa n'a ye dɔɔni. awɔ ne y'o de f'i ɲɛna Aramatulayi ne y'o de fɔ ne ko ni adamaden n'i sigi kuma dɔ to kunna i kan ka wuli waati min na maa man k'o fɔ e ye mɔgɔ bɛ Ala deli de Ala ka fɛn dɔw na i kɔfɛ minnu bɛ tɛmɛ e yɛrɛ ta kelen na bon hali n'an ka genre n'an ka kow tɛ kelen ye relève kɔni nana. Tanti Nafi yɛrɛ mun de man d'a ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ? fɛn o fɛn ka gon ne diɲɛlatigɛ la o ye nkalontigɛ de ye ne tɛ nkalon dɔrɔn de fɛ parce que n'i banna nkalon ma ni i banna nkalontigɛ ma ne t'a la i bɛ se ka kojugu min kɛ ne ye jinɛya kɛ ni e nana ni e ɲininkara k'e bɔra min ne ko ne bɔra jinɛya kɛyɔrɔ de la i y'a dɔn e ma nkalon tigɛ o voilà donc adamaden fɛn o fɛn n'i tɛ nkalon tigɛ i bɛ se ka falen ni tiɲɛnen don i bɛ se ka falen tant que i bɛ tiɲɛ fɔ i bɛ falen voilà donc ne tɛ fɛn o fɛn fɛ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ o ye nkalon ye. Ayiwa mun yɛrɛ de ka di e ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ? Min ka di ne ye nkalon contraire ye jumɛn ye? a banna n'i kɛra tiɲɛ fɔla ye dɔrɔn i ni ne bɛ bɛn n bɛ se ka nkalon tigɛ dɛ hadamaden si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i b'i bolo kɔrɔta ko ne ma deli ka nkalon tigɛ n ka nkalon tigɛ sabu de bɛ yen e ni dɔgɔnin man di Ala kana kɛ e ni cɛ man di ne bɛ se ka nkalon tigɛ n ko ara nana kasi ne ye k'a fɔ k'a ye fɛn o fɛn min kɛ k'a nimisalen don i ka yafa ma Ala kama o ye nkalon la ɲuman ye mais ne tɛ se ka nkalon tigɛ kun tɛ nkalon min na alikiyama don i bɛ taa ɲininka jɔ k'i ɲininka i bɛ jɔ Ala min ɲɛma k'i ɲininka i ka kɛta bɛɛ la ne b'o kɛ cɛ o ɲuman ka caya koyi i bɛ siri ka taa dugutaa min na i yɛrɛ y'a dɔn ko dugutaa tɛ dugutaa duman ye o voilà mais fɛn min b'o dugutaa diya i bolo o ye ɲuman ye Ala m'an cira ɲuman na Alakira ba in kanu kosɔn sallallahu alayhi wa sallam. E yɛrɛ ka tempérament bɛ cogo di? Est ce que e dimi ka di wa? E dimi man di wa?
Moi, je suis hyper nerveuse. Mais habite dans un rôle là. Ni dimina ni femme kan ka fo c'est ça. Mbo fo nyana tu faut chaîner. Parce que quand ça n'est que dimi blanc. Donc te dire que je suis pas nerveuse, je suis hyper nerveuse, mais je suis pas rancunière. Quand tu tournes kono, ni bi vite. Na ya ke drona bana. La blala ino. Voilà, sinon je suis hyper nerveuse. Voilà. Est-ce que relève be tanti na fibolo wa comme avec anyini ha sembo est-ce que demsen be yere min bolo do dongli dala akeri de yu akera munun tugri ko dongli da okumo konnana o chama de bembolo demsen chama tugram ko alhamdulillah bi abeba ka kono siga yere abeba ka kono wuli abeba ka dendu ke ubuka sumu ke ubuka fembela jibinke alhamdulillah o chama bembolo non akacha ni nana do to fo télévision de do afoko karsa de tada e ka temeto ka ayo to fo ndunga cha donc de préférence nya chama info to mona bebe ni yere ya kono aywa tante na fi donc li da damne ane bitte est-ce que y gele ya osora kono wa bon est-ce que barabi ni no kibake ko gele atala e flane nana e kunana sesa ni ya soro courant tigalen do fanga groupe ni na soro mankan de groupe la ni dina se ke donc bara gele ya bara fuiti ko gele ati ni kono ye fon fel no wali a gele radi na gele ko no kay voilà ama ala deli gele ko no yala akana noya katla ka gele anta ala delola ama ala deli de ika ko ble ika ko gele ala katla ka suma yi donc wa ala de do fana na ya gele atla ka suma aywa tantina fi dakurunya laba njumene be bulu angane jemu kayin kono bon dakurunya laba mbene bulu kan wolo yoro mo yoro fu wolo dugu mo dugu no sibu ka sibu fu sibu na lamini bela jeli mama nye bi joni telina ne ba bela jeli fu mali kono mali koka kata sibu yere la kana ba makoya sous région ma ben la ja anga mugadamu in faka kalande bi yoro la no ba Cheikh Mansouri aga kalande bi yoro la no ben teleso la je ba bela jeli fo ka barka da bela jeli ku ka do kenye adrawla ku ka do kenye wazifawla no fe alakama ku ka do kenye voilà o nega kumaye teleso tigi foli ta ale foli ba awde ale nana bla ka faso ka nyeneje mais aw minnu be baraka kono ne ba ta kabri directeur la fo kana bla planton na ne ba bela jeli fo ka do ka bela jeli alama na o demena ni baraina ambi wasani korota ni lafiya mini nyesuma ni dususuma ni nyana ala mo keranye ala kira bayin kan ko sallallahu alaihi wasallam tantina fi en famana ki kame e kan dun kada onye kojugo agun kada nye iki kan fili doni dondro akana perengo sobe ay na betime ya chugo e bise ko beke ala son ga fusani jonsonye ala mana mami son ati kunabila jalili ni jonyo ni so abe kuma chama fo Abdul Jalil bani asimuni bani kuresika magangani madinaka dante dunuya na fo sabali tono ka chande Mansuru de nan kamani do ajabi Zainabu nyasi de nan kamani do ajabi
deli umude na kamani do ajabi shek mai de bali nisu ye kala la boni bagaju de kala to do man fola kala mari fati de sobe do mango isebe do na segu dakantigi inisu barikatigi inisu balimanyuma inisu nana jigi barika nye jigi semaula uma jigi tiyamulu so mayo awru santi nam jarasa on kambi me ati dongli daw donc ni kambe na lati dongli da faka crash don est-ce que ni jara kodi akira foka ne ire sigile wosh yayi ne de ka foli ba aw ye parce que n y'a fi ɲɛna cogo min na n ko ne de ta ye télévision ye e ye Dramane Bagayogo a denmuso fɔlɔ o tɔgɔ dara ne Nafisatu de la a bɛ dugu bolo bi ne tɔgɔma min ye kanu f'a sara Dramane Bagayogo ba ani ne fa an fa filaw de ye fa kelen ba kelen ye Barubu Jabate Babi Jabate Barubilen den ye ne Babi den Dramane Baye Keetu Jabate donc Dara denmuso fɔlɔ de tɔgɔ dara ne na a ma da ne na o bɛ da ne na don min na o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ foyi ye k'a danna dɔrɔn ko kanu hali sisan a muso jiginna a ko tanti Nafi ni den in kun balola n'a kun kɛra muso ye n'a balola n b'a tɔgɔ da e de la ne Nafi da tuguni donc kabiri radio so sigira fo ka na ni télévision ye Dara de b'a la donc n ka foli belebeleba bɛ n den ye mɔgɔ bɛ den lankolon fo jango den sɔbɛ donc n bɛ Mansuru Kulubali fo ba Dramane den ko ni ba den n b'a fo jigiyaw caman na n sigira Jalil ka kɛnɛ kan ni ma ba Dramane Kulubali n'a denw fo n bɛ kɛ fitiriwale parce que a ye ba Sheikh Mansur kanu f'a sara donc Mansuru b'o jigiya la hali sisan n'a nana fo n'a nana seli la ɲɔgɔn tɛ a tun bɛ Kaolack a bɛ taa ne fa da yɔrɔ lajɛ k'o jura k'o barika ɲini donc a kɛra a fa fɛ n'i kɛra i fa fɛ i bɛ k'i faso fɛ anw b'an faso fɛ kojugu n'o ye Segu ye donc Jalil nanen kɛra Segu ma hɛrɛ de ye maa ladegela n'i ma sɛgɛn i bɛ ɲinɛ dɔw b'a fɔ k'u bɛ Jalil ladege u tɛ se ayi i bɛ dɔ de kɛ mais Jalil yɛrɛ f'i ka k'ale kɛ Dili Umu sɔnna ka sabali ka munu e ma ye a bilenna ka bilen nka sumaya ba mɔgɔ jumɛn bɛ nɔrɔ ninnu na k'i tɛ malo ayi i tɛ nɔrɔ ninnu si bolo si la n m'a fɔ n'u ser'i ma dɛ n'u ma se ma n'i ser'u ma dɔrɔn i kata banna ne bɛ wuli kɔfɛ a janyana wa a surunyana o i bɛ n'o ye awɔ donc ne bɛ dan yan parce que kuma ye to de ye n'i ye dɔ ta dɔ kɔ bɛ bɔ ni i cayara i kana na don mɔgɔw gasi la n donna min gasi la o ka yafa n ma Ala kama ni n donna mɔgɔ gasi la kumaw n'u tɛmɛsiraw don mais adamadenya kuma tɛ taa tiɲɛ dɔw kɔ n'i y'olu fɔ o tɛ bɛn dɔw ma o kumana n donna maa minnu gasi la olu ka yafa n ma Ala kama n b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح المغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala ka nin jaabi ne na aw bɛɛ ma Segu TV filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye yan faw sigiyɔrɔw la an minnu sigira ka Segu TV sugandi ka bɔ cabaranin tɔw la ko nin de ka d'aw ye k'aw sigi k'aw ɲɛsin ne ni tanti Nafi Jabate ma an ka foli belebeleba o b'aw ye an ka jɛmukan a sera a banyɔrɔ la kulu o sera a cɛncɛn ma an b'an ka cameraman fo Sɛkɛnbali Ɲinanbali n'ale ye Bayini Kɔnɛ ye n ka foli belebeleba b'a ye foli bɛ taa Musa Mayiga yɔrɔ ani Basaru Tanbadu olu bɛɛ lajɛlen olu de bɛ baara in na k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dilan k'a ɲa k'a bila aw ɲɛkɔrɔ aw ka se ka sigi k'a filɛ an ka foli belebeleba b'olu bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ ko k'an bɛn jɛmukan in ɲɔgɔnna wɛrɛ ma kɛnɛ wɛrɛw kan ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na a k'an bɛn
kajibola kadi alakana ke ala te dese kola Amadou Dembade kadi ni ala yake kote ci bulo de Deni kelati ala jugudi mama kolanyini ma nekera bankoni misiriti yoy kadi fanga bila yoro wana sabe kuyo na majokala kadi kuyo na mafoni chere Jagada joli mate tonya kuma fo munekera kajigola wala bilangiso yani o joli mana fo hora musoma wala bilangiso jagada te manyuma sale alakana ke kadi lare ni ala yake fe matie fanta wile la senge inna la senge nyera sunani farilala kataga furu sisela sisengana mande mori berete mande mori jane mande mori kumangana mande mori kadi madam sise Kajigo, ikajali motoro nyae Johnny ni Johnny ka Johnny enye kadiga jigo ka jali motoro Johnny ni Johnny ka jali enye kadi lagare ka jali enye Yaya siseba munekera konkari sabila ba mode na yiso kemena nikibe keme barika abiso keme kurala ko barika tuma mase ale fune de nuso kemena abe na fijaba so dollar cha wana Limba jaliye nye hora toto doka jali tenye hora dongele mo